Balima anya kuma très urgent. Balima yoro chauffé ba de be CEDEAO ni Guinée Bissau ni ɲɔgɔn cɛ. An ye information dɔ mɛn dugu la. Bi jeudi 11 décembre 2025. Ayiwa an ye information dɔ sɔrɔ. Maa dɔw da an bɛn'u yɛrɛ kumakan kala. Ko CEDEAO mɔgɔ kan ka ɲɔgɔn ye dimanche. K'u bɛ fɛ n'u bɛnna la dɛ. K'u bɛ fɛ ka décision de ta. Ka intervention militaire de kɛ Guinée Bissau fana ka sɔrɔsi minnu ye coup d'état k'u gɛn ka bɔ yen. Ko CEDEAO kalekan de ko coup d'état banna CEDEAO kɔnɔ ko c'est fini. Ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye coup d'état kɛ o bɛ tigi kama k'i gɛn ka bɔ yen. K'u y'o décision u bɛ fɛ k'o décision de ta. Ko CEDEAO mɔgɔ kan ka ɲɔgɔn ye dimanche bɛ nalen de 14 décembre. Donc an bɛna tigi kumakan kala aw n'an ka janga kumakan in lamɛn fɔlɔ. An kan ka mun fana fɔ ka da kan an b'a fɔ ka da kan. Fɔ jamana tɔ ninnu a y'a lamɛn cogoya min na n ko non a tɛ to ten. A y'a lamɛn. Sabu anw CEDEAO ka kan ka sigi kɛ dimanche nata ye ni o ka kan ka bɛn le 14 décembre 2025 ne ma fili san na kɔni. O ye dimanche nata ye sigi bɛna kɛ. Sigi min ni o ka kan ka kɛ mesure de bɛna ta ka force d'entente fana bila ka taa ni sɔrɔsi ninnu déloger ka bɔ Guinée Bissau. O sigi bɛ kun cɛ a sigi bɛ daminɛ Abuja n'o ye Nigeria faba ye wa décision ferme bɛ ta Guinée Bissau militaire ninnu kama wa ka u déloger ka bɔ fanga na wa CEDEAO bɛ dɔze min ka bi sisan Umaru Sisoko tɛ tuguni dɛ. CEDEAO bɛ dɔze min ka dɔnni min bɛ CEDEAO bolo o de ye Fernando Dias da Costa ale de gagné Guinée Bissau. Donc fanga bɛ segin ale de ma sabu ni o le 14 kelen CEDEAO chef d'état ka kan ka sigi min kɛ ka décision ferme ta Guinée Bissau kama Abuja wa o le 14 kelen fɛnɛ na Fernando Dias da Costa ale de kalenga fiɲɛni fɛnɛ kɛ ni o ye serima ye a b'o prêter Nigeria ambassade kɔnɔ Nigeria ambassade kɔnɔ Bissau dugukolo kan a ka kalenga fiɲɛ kɔfɛ a b'aw hakili jigin Alassane contre Laurent Gbagbo la Laurent ma déloger yɔrɔnin kelen o Alassane ka kalenga fiɲɛni kɔfɛ de lettre cira Laurent ma ka cidenw caman k'a ka fanga bila a banna ka fanga bila a yɛlɛmana min na bɛɛ y'o ye o y'a sɔrɔ ale tan kun b'a n'a ka denbaya n'a ka allié bɛɛ ani Johnny Mercenaire de libéré anw yɛrɛ ni Johnny Mercenaire ye affrontement yɛrɛ kɛ 3 fois. Ngo waati y'a sɔrɔ duba n'an ta bɛ ne bolo nɛgɛ haya bɛ na wa mangana yɛrɛ bɛ ne na o waati mɛ n tɛ ka kuma n yɛrɛ kan an bɛ ka kunnafoni dɔ de di. Donc CEDEAO bɛna Guinée Bissau fɛnɛ militaire ninnu u bɛna olu déloger ni ka fanga di Fernando Dias da Costa ma wala min ni ale bɛna kalenga fiɲɛni kɛ ale de filɛ Nigeria ambassade kɔnɔ le 14 ni o fɛnɛ ka kan ka bɛn dimanche nata in ma o dimanche kelen fɛnɛ na CEDEAO ka chef d'état olu bɛ sigili kɛ i y'a faamu Abuja. Donc Fernando Dias da Costa ale de ye président ye Guinée Bissau wa u bɛna a sigi i n'a fɔ Alassane Dramane Ouattara sigira cogoya min na Côte d'Ivoire kɔnɔ o ye kelen ye. O kɛlen sisan Guinée Bissau an filɛ donni min na i n'a fɔ o ye bi ye mercredi don ye Guinée Bissau u ka jamana kɔnɔ ambassadeur consul olu mɔgɔ min bɛ u ka jamana kɔnɔ maa 50 ale ni maa 3 u y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bi militaire ninnu y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko kɛlɛbolo kun bɛ u ka jamana kan n'o ye CEDEAO ka kɛlɛbolo ye ko CEDEAO bɛna décision dɔ ta ka ɲɛsin olu ka jamana ma ko u b'a ɲini ni chef d'état ninnu fɛ ko o kana kɛ sababu ye olu ka jamana bila k'u kana Guinée Bissau to ten nɔ ka taa k'u kana Guinée Bissau to bolo lɔ c'est-à-dire u kana taa parce que ni kɛlɛ kun bɛ jamana kan jamanaw b'u ka ambassades wele donc k'u ka ɲɛfɔ u ka patron ye minnu y'u ci ka na ko kɛlɛ kun bɛ olu ka jamana kan o b'a kalama CEDEAO bɛ fɛ ka décision ferme dɔ ta olu militaires kama minnu bɛ fanga la comme u b'a ɲini nin bɛ jamana ninnu 53 in fɛ k'u ka n'u ka ambassades n'u ka consuls u ka n'u ka mɔgɔw wele ka bɔ olu ka jamana kan ka sababu kɛ menace min bɛ ka ta k'olu sɛgɛrɛ o ye corps diplomatique minnu sigi bɛ kɛnɛ kan donc olu ka jaabi kɛra mauvaise ye u ko u tɛna o garanti wala u tɛna militaire ninnu garanti olu kɔni bɛ min kan militaire ka fanga kɔsɛgi civil ma wala mɔgɔ min gɛnna ko fanga ka kɔsɛgi o tigilamɔgɔ ma ni CEDEAO ye décision min ta ko olu bɛ o décision de fɛnɛ kɔ donc
donc ko olu be min fɔ militaire ye o y'o ye quoi donc vraiment ko olu tɛ putisi fanga fɛ quoi o ye Guinée Bissau kubare Mali aw bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn sisan ne m'a fɔ dɛ aw yɛrɛ bɛɛ y'a kumakan in mɛn ne ye enquête kɛ kuma in kan mɔgɔ caman ko ne ma ko CEDEAO yɛrɛma bɛnnen t'a la fɔlɔ dɛ dɔw bɛ fɛ intervention ka kɛ ko CEDEAO président caman de ko ka coup d'état ko ka haramuya CEDEAO yɔrɔ kɔnɔ ko fo de ka kɛ président minnu bɛ u bɛɛ ja tigɛlen bɛ coup d'état kana taa k'u la u wulilen de bɛ bi dɛ awa sɔrɔsi Guinée Bissau minnu ye coup d'état kɛ u bɛ fɛ parce que élection kɛra ni CEDEAO kɛni ye intervention militaire kɛ Guinée Bissau ne bɛ tɛgɛrɛ fɔ u kun moi je soutiens l'intervention militaire de la CEDEAO en Guinée Bissau n'u y'o kɛ don o don n bɛ tɛgɛrɛ fɔ u kun je vais dire bravo à la CEDEAO parce que en réalité an balo mɔlɛ tɛ se ka bɔ na hali ni an balo sogo tigɛ ka di mɔgɔ ma mun na mɔnɛ tɛ se ka ban donc ni cɛ in de gagnera élection na voilà a dogolen bɛ Nigeria ambassade kɔnɔ sɔrɔsiw taara ko f'u k'a minɛ de élection kɛra Guinée Bissau ni cɛ in de gagnera élection na sɔrɔsiw de taara ka taa fanga tarabasa kun ka o ni an balo de bɛnna la ka ni cɛ in ka victoire soin sɔrɔsi minnu fana don sɔrɔsi baarakɛlaw tɛ dɛ sɔrɔsiw miyɛtɔw de don donc Guinée Bissau sɔrɔsi minnu bɛ fanga la ne t'u soutien ni CEDEAO ka tugu k'u bɛɛ bombarder ka bɔ yen a bɛɛ ka di ne ye o kɔni ka di ne ye bravo à la CEDEAO n'a y'a kɛ dɛ n'u y'a kɛ dɛ parce que u ma décision ta parce que France le dernier mot revient à la France ni France ko k'u k'a kɛ u b'a kɛ ni France ko k'u k'a to u b'a to yen ni cɛ in kɔni ye révolutionnaire de bon mɔgɔ dɔw ye révolutionnaire gɛlɛya bolo u bɛ sɔn ko dɔw ma a bɛ se ka kɛ ni cɛ ye layidu kan dɔ di i bɛ taa sɔrɔ nin ye France ka part de d'a ma peut-être a bɛ se ka kɛ ni a y'a mɛn don o don ko CEDEAO intervention militaire kɛ ka sɔrɔsiw gɛn ka bɔ Guinée Bissau ka ni cɛ in bila yen o b'a yira k'a fɔ ko ni cɛ in fana donna u ka club kuranin kɔnɔ Alassane Ouattara ninnu ka club ni ani fɛnkɛ ninnu ça veut dire k'a fana donna o kɔnɔ donc an kana n jigi da kan o la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na ni nin kɔni bɛ na de ko ka France kɛlɛ CEDEAO tɛ intervention militaire kɛ dɛ ne kɔni b'a dɔn révolutionnaire kɔni don révolutionnaire dɔ b'a kɔfɛ bon an kɔni y'a mɛn a y'a mɛn cogo min ne fana y'a mɛn ten ko CEDEAO kalikan de don ko et puis i m'a ye ko cɛ taara ka taga ambassadeur voir sɔrɔsi minnu bɛ Guinée Bissau n'i ye barangu bila o kɔnɔ a bɛ sisi ayi CEDEAO coup d'état kɛni haramuyalen don CEDEAO kɛni kɔnɔ bilen coup d'état tɛ kɛ bilen dɛ ne kɔni ɲɛbolo natɔla la mais c'est bon mais aw fana minnu fana parce que aw fana tɛ se ka fɔ ko sɔrɔsiw tɛ coup d'état kɛ aw bɛ mandat 120 kɛ o tɛ bɛn dɛ n'aw tɛ fɛ coup d'état ka kɛ a y'aw tilen koyi aw bɛ mandat kɛ fo k'aw sɛgɛn o de bɛ na ni coup d'état koyi voilà il faut qu'on dise la vérité donc o yɔrɔ de don an bɔra an b'o yɔrɔ de fɔ a ɲɛna an ka ne ni information de sɔrɔ ko la CEDEAO passe à la vitesse supérieure ni cɛ in de bɛ fanga la an balo ye ni cɛ in de bila fanga la ni cɛ in ni an balo yɛrɛ ka mɔgɔ di ni sɔrɔsi cɛ in de bɛ fanga la Guinée Bissau k'a k'i préparer dɛ CEDEAO mɔgɔ bɛ na yɔrɔ Alassane Ouattara sigira fanga la cogoya ma ye ni cɛ in filɛ nin bɛ cɛ min filɛ nin ni cɛ in de gagnera élection na ni ne gagnera élection na Fernando Dias et pas dogolen bɛ Nigeria ambassade de kɔnɔ Nigeria kɛlen bɛ ka u ka passeport diplomatique bɛɛ di ni cɛ in ma donc a bɛ Nigeria ka protection de kɔnɔ o Nigeria kɛlen de intervention militaire kɛ Benin o Nigeria kɛlen de fana bɛ ka proposer k'u ka taga sɔrɔsiw gɛn ka bɔ fanga la Guinée Bissau n'u ye Guinée Bissau sɔrɔsiw gɛn ka bɔ fanga la don o don ne yɛrɛ b'u soutenir o la vraiment o de kɛni tun bɛ ne bolo k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni nin information bɛ yen nɔ ala ka hɛrɛ kɛ an bɛna video filanan fana kɛ France kɛlen bɛ ka décision kura dɔ ta an bɛna tila k'aw fana sɛgɛrɛ fana kɛ mais an b'o k'a dama video dɔ ye an kɔni information bi sɔrɔ n ka m'o fɔ aw ɲɛna bi o de ye nin ye on va dire merci à la CEDEAO n'u ye nin kɛ dɛ ne kɔni b'u soutenir na moi je n'ai rien contre vous n'a ye ɲuman kɛ ne b'a fɔ mais n'a ma ɲuman mais aw se ka taa intervention kɛ yɔrɔ dɔ ka taa kɛ yɔrɔ dɔ aw taara intervention militaire kɛ Benin a ye taa Guinée Bissau fana comme ça a bɛ kɛ 1-1 ye an ka mɔgɔ dɔ tun bɛna fanga ta Togo Benin a y'o bali a t'an ka mɔgɔ fana installer Guinée Bissau comme ça a bɛ kɛ 1-1 ye donc o de kun don mɔgɔ ninnu fana olu ka ko le coup d'état en Guinée ko 2 semaines après le coup d'état l'opposition voilà plus d'une semaine l'opposition les opposants de la Guinée-Bissau demandent à la CEDEAO d'être ferme avec les militaires qui sont au pouvoir. Voilà, les chefs d'État de la CEDEAO ont une ultime occasion, ce 14 décembre, d'imposer un retour à l'ordre constitutionnel en Guinée-Bissau. C'est le message porté par Dara Foussera Fernandez, membre de la direction de campagne, l'opposant Fernando Dias, principal rival de l'ancien président Oumarou Ambalou.
Pour cette figure, l'opposition est réfugiée à Dakar après avoir échappé de justesse à une arrestation en Guinée-Bissau. Donc, à savoir que le président Fernando Biassa a été élu démocratiquement. Sénégal bɛ ka pression kɛ, jamana caman bɛ ka pression kɛ ko sɔrɔdasiw minnu bɛ fanga la Guinée-Bissau ko k'u gɛn ka bɔ yen. U yɛrɛ ka opposant minnu gagnera olu fana bɛ wuli ka jɔ la u ni CEDEAO bɛ ɲɔgɔn ɲɛ na ko élection kɛra o de gagne. Ni CEDEAO kɛ n'o kɛ ne bɛ o si la CEDEAO veut garder sa crédibilité u ka taa sɔrɔdasiw gɛn ka bɔ fanga la Guinée-Bissau. Ne kɛ nin b'o f'u ɲɛna. Donc Malien ni information de kun b'an bolo. Malien fɛn fɛn n'i bɛ fɛ ka wari ci Mali la k'i to France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Allemagne, Portugal, ani Belgique, Malien fɛn fɛn bɛ nin dugu fɛn fɛn na n'aw bɛ fɛ ka wari ci nɔgɔya la aw bɛ Sendwave application télécharger a ka téléphone kɔnɔ a photo filɛ nin ye. N'a Sendwave application télécharger a photo filɛ a bɛ ne ka code promo don o tɔgɔ de ko urgent. N'a y'a sɛbɛn ko urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye. O kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ lajɛlen don. N'a ka banque information bɛɛ lajɛlen don aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun a b'olu ka orange numéro ta. A n'u tɔgɔ bɛ carte a b'o enregistrer a ka téléphone kɔnɔ. Comme ça n'aw donna a ka Sendwave application kɔnɔ aw bɛ se ka wari ci u ma automatiquement o b'a sɔrɔ. Wari cigo fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara, wari cigo filanan sabanan badabada 1 € 97 2 € 200 dɔrɔn. O de kun don aw kan bɛn ciao ciao.